Cɛ ni muso an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an b'aw fo a ka danaya dali ko kura tuguni Tamtam TV kan bi ye juma ye février kalo tile 20 san 2026 an ka bi kunnafoni kɔnɔna la min ye a bakuruba ye o de ye jamana ɲɛmaa min ye général Asimi Goyita ale kɔni ye ɲɛminɛli kɛ ɲɛminɛli min ni o ye sɛbɛn min n'a bɔra muso ale ni denbaya olu yɛrɛ kɔni tɔgɔ la wa sɛbɛn in kɔnɔna la min bɛ tali kɛ laɲini 459 o kɔni o bɔra kɔnɔ min b'a to denbaya ale na se ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana jɔsen dɔ ye an bɛ taa kuranko ta fanfɛla la min ye énergie ɲɛmaa ye ka bɛn ni sunkalo hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔ ale ye walawalali yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛ ayiwa kuranko a bɛna tɛmɛ sira minnu fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka bɛn ni sunkalo waati yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye ani baara minnu yɛrɛ kɔni kan ka kɛ don n'a nataw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ la Musadɛk Bali ni ale ye groupe Azala ye o ɲɛmaaba don ale bilala bi INPS au conseil d'administration o yɛrɛ kɔni ɲɛma min ye ka se ka yɛlɛmaba ka se ka o sabati INPS o yɛrɛ kɔni kɔnɔna la an bɛ taa an ka sigidaw olu lakana sabatili la minisiri min ka baara bɛnnen bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka sigidaw lakana sabatili ma ale kɔni ye tɛgɛdiɲɔgɔnma kɛ jɛkulu ye n'o bɛ wele ko Africa Circular pour que an ka ɲama minnu bɛ an fɛ ka se ka olu falen ka a kɛ sɔrɔda ye an ka jamana ani jamanadenw ma ni ne kun ye an ka bakurubaw ye ka lase aw ma. I b'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na min bɛ tali kɛ du ale ni denbaya bɛɛ lajɛlen kɔni faralen ɲɔgɔn kan yaasa ka se ka ɲɛda kura o yɛrɛ kɔni fɛnɛ d'u ma min ye sɛbɛn ye ka bɛn ni alamisa donya ye ayiwa février kalo ale kɔni kɔnɔna la ka se ka o ta k'o di jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma o sɛbɛn in o kɔnɔna la o de bɛna kɛ sababu yɛrɛ kɔni ye tuguni min b'a to kɛrɛnkɛrɛnnenya la hakili na to du ale ni denbaya yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen na i b'a ye k'a fɔ sɛbɛn min n'a kɔni dira jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiri min ni ale ka baara bɛnnen bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la denbaya ale ni denw fo ka taa bila du o kunkanko a bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛnabɔli ma n'o ye Jara Jɛnɛba Sanogo ale kɔni ye sɛbɛn min di sɛbɛn in kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ laɲini 459 fo ka taa bila wulikajɔ minnu ni olu yɛrɛ kɔni kan ka kɛ teliya kɔni fɛnɛ la o bɛ t'i jɔ 349 ɲɔgɔnna si la o de bɛna kɛ sababu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka musolakaw min ye ka fiɲɛ bɔda belebele ka se ka o d'u ma u na kɛ u yɛrɛ kɔni ka cɛsiri kɛba kɔni fɛnɛ ye fo ka taa bila denw ale ni du olu lakana yɛrɛ kɔni fɛnɛ la min ye bingani wale min bɛ ta ka denmisɛnw yɛrɛ kɔni fɛnɛ sɛgɛrɛ ka se ka o bɛɛ lajɛlen kɔni ko o bali bi an bɛ waati min na min ye sɔnni sigira fɛn min yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan o de ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye musow olu da donnen kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana min ni o bɛ tali kɛ olu yɛrɛ kɔni sɔrɔ daw olu walawalali kɔni fɛnɛ la fo ka taa bila jamana mara yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma musow olu ɲɛ na se ka don o la cogoya min na ani ka se ka kɛ fɛɛrɛ ye tuguni fɛɛrɛ min ni o bɛ kɛlɛjuguw ka se ka o fɛnɛ bali an ka jamana kɔnɔna la an bɛ hakililajigin kɛ ɲinɛ san min ni a bɛnnen bɛ san 2026 ka taa bila san 2027 la i b'a fɔ jamana ɲɛmaa ye a fɔ cogoya min na ka ɲinɛ k'o kɛ min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalan ale ni kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka seko ani dɔnko wa o san yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye bi an bɛ waati min na musow olu na kɛ jɔda belebele jɔda min n'a bɛna se ka kɛ sababu ye wa kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka lakanaw lasabati ka se ka min ye an ka sigidaw k'olu fɛnɛ ko olu lakana fo ka taa bila min bɛ tali kɛ an yɛrɛ ka seko ni an ka dɔnko wa ko olu falen ko olu yɛlɛma an denw ani siniɲɛsigi olu ni ɲɔgɔn cɛ. I b'a fɔ an ye a fɔ cogoya min na bakurubaw kɔnɔna la ka bɛn ni sunkalo hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna ye min bɛ tali kɛ kuranko a kelen bɛ kamana gan ye o hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la min bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka kunnafonidilaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya n'o ye o tɛmɛ ye ale kɔni ye walawalali ka se ka ɲininkali k'o kɛ ka ɲɛsin EDM ale directeur kɔni fɛnɛ ma Madani Darabiye wa i b'a ye k'a fɔ a ka ɲininkali ninnu kɔni kɔnɔna la min bɛ tali kɛ EDM directeur la ale kɔni y'a yira k'a fɔ bi ni baara bɛ olu yɛrɛ kɔni bolo o bɛ t'i sinsin baara belebele fila kan o baara dɔ ye jumɛn o de ye k'a yira k'a fɔ kuran tɛmɛsira minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ayiwa majɛ minnu bɛ olu la ka se ka olu ladilan joona min b'a to jamanadenw olu na se ka kuran sɔrɔ ayiwa a y'i sinsin yɔrɔ jumɛn ta kan n'o de ye Dar Salam ale bɛ t'i jɔ fɔ 12 mégawatts la ka taa bila sira kɔrɔta la o bɛ t'i jɔ fɔ 110 n'o bɛ bɛn 110 mégawatts n'a ɲɔgɔn si yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma ani baara minnu yɛrɛ kɔni bolodalen bɛ min b'a to kuran sɔrɔ siraw o dɔ fɛnɛ na yɛlɛma tuguni wa ni o ye tali kɛ panneau solaire kɔni fɛnɛ la min ni o baara dɔ bɛ ka kɛ Safo Cagadugu fo ka taa bila Sanakɔrɔba ayiwa min b'a to ayiwa jamanadenw olu na se ka kuran kɔni fɛnɛ sɔrɔ cogoya min na a ko sunkalo hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la o kelen bɛ ka fɛɛrɛ bila sen kan min ye kumaɲɔgɔnya kɔni fɛnɛ ye o na kɛ sababu ye jamanadenw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ n'a dɔn ayiwa kuran an bɛ a sɔrɔ waati min na yaasa u na se ka u labɛn ayiwa kasa ka bɛn ni kuranko a kibaruya bɛɛ lajɛlen
Lakanata fanfɛla la ni a bɛ fɔ incident technique n'o o de ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la banbaci minnu ni olu kɛlen bɛ ka wuli ka jɔ ka se ka a ta ka ɲɛsin an ka jamana yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma labɛn min ni olu yɛrɛ kɔni tun bɛ o kɛla ANIFIS ale ni AGELO yɛrɛ kɔni sira kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka bɛn ni février kalo tile 18 ye wa i b'a ye k'a fɔ kunnafoni sɔrɔla maa minnu kɔni fɛnɛ fɛ olu y'a yira k'a fɔ u tun bɛ kulonkɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ fɔ min ma ko drone kamikaze o min ni o yɛrɛ kɔni kɛra o de kɛra pɛrɛnbaara kɔni ye u bolo wa min ni a kɛra sababu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye maa caman olu yɛrɛ kɔni bɔnɛla o ni na nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa min n'an bɛ se ka o ta fɔ nin waati in na o de ye ayiwa Al Agabas Ntala ale yɛrɛ kɛrɛfɛ maa jolen dɔ kɔni o fɛnɛ yera nin tiɲɛni yɛrɛ kɔni fɛnɛ la fo ka taa se a ni binni yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma. Halisa an ka bakurubaw kɔnɔna la an y'a fɔ min bɛ tali kɛ INPS ale yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa cɛ min bɛ n'a bɛ wele Musa Degbali ni a tɛ maa dogolen ye an ka jamana kɔnɔna la sɔrɔ ani sɔrɔ ɲinini o ta fanfɛla yɛrɛ kɔni fɛnɛ la ayiwa i b'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na min ye dunanjugusoba min yɛrɛ kɔni bɛ an fɛ n'a bɛ wele groupe Azala ye ale ye o maa ɲɛmaa ye bi an bɛ waati min na a sugandira ni o de ye ka kɛ INPS ale conseil d'administration ale maa ɲɛmaa yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye i b'a ye laɲini joli o kɔni bɛ baara in kɔni kɔfɛ o de ye k'a fɔ INPS ale bɛ waati min na yɛlɛmaba minnu ni olu yɛrɛ kɔni kan ka na a kɔnɔna la ayiwa min b'a to maa minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ni olu yɛrɛ kɔni ka sɔrɔ fo ka taa bila u ka fɛn wɛrɛw kɔni bɛ INPS yɛrɛ kɔni kɔnɔna la olu na se ka lakana ko kura cogoya min na ayiwa fo ka taa bila maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la olu ka wari o na se ka sɔrɔ teliya olu yɛrɛ kɔni hukumu kɔnɔna la cogoya min na ani ka danaya ka se ka o ko kuraya tuguni min ye INPS baarakɛlaw fo ka taa bila ani jamanaden minnu ni olu yɛrɛ kɔni ka hakɛw o bɛ INPS kɔnɔna la olu yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ o kɛra sababu ye Musa Degbali ale yɛrɛ kɔni kɛra INPS ale conseil d'administration ye yaasa ka se ka nin baara ninnu ko olu nati INPS ale yɛrɛ kɔni kɔnɔna la. Cɛsiri jamanadenw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma min ye ka ɲɛda kura ko o di jamana yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma ko kura tuguni an bɛ jɛkulu min dɔn n'a bɛ wele collectif pour la défense des militaires a dalasuru o de ye CDM ye olu ye cɛsiri baara kɛ u yɛrɛ kɔni jabala la cɛsiri baara min ni o de kɔni kan ka kɛ sababu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye min ye ka ɲɛda kura k'a di an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen ma min na a bɛ daminɛ Bamako kɔnɔna la ayiwa o wulikajɔ kɛra sababu ye u ni cakɛda min bɛ yen n'a bɛ wele ko Koti service olu kɔni ye tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɛ o tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɔnɔna la min bɛ tali kɛ muli 1000 o kɔni o sɔrɔla ka di ayiwa CDM yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma fo ka taa bila siman tɔni caman na Koti service fɛ ale ni an ka ayiwa tungaranke minnu bɛ jamana ko kan olu fɛnɛ y'u tɛgɛ don dufa la fo ka taa bila siman tɔni 37 na min na a bɛ tali kɛ ka ɲɛda kura k'a di an ka duguba kɔnɔna ma ka daminɛ yan nɔ Kayi fo ka taa bila min ye Kidali yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan o baara o kɛra CDM ani a cakɛɲɔgɔn olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ u jabala yɛrɛ kɔni kɔnɔna la. Nin ko daminɛni ni c'est comme an kun y'a kun tigɛ de mais sisan nin ko yɛrɛ daminɛna parce que baara de bɛna daminɛ donc mun fɔra ne ka danaya kama mɔgɔw tugura an kɔ o ye tiɲɛ ye maliyɛnw sigilen don Chine pɛrɛnnen don ko k'u bɛ mansinw yɛrɛ de san ka d'an ma maliyɛnw bɛ Angola u pɛrɛnnen don k'u bɛ mansin san ka d'an ma diaspora ye diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ n ye bɛɛ ka ci lase président ma a ka bureau kɔnɔ a ka d'aw ye a ka kɛ cogo min na fana a ko a bɛna baara kɛ ten cogoya la donc ne ni n ka jama ne ni n ka mɔgɔw n'o ye Alijuma Tarawele ye Aminata Boli Sira Kulibali an nana an bɛna an ka mulu ta an bɛna di CDM ma wa an tɛna taa dɛ ne ko ne t'a baara ma sɔrɔ mais ne bɛ nin suit de u nɔfɛ ne ka mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen k'i tun ye promesse ta ne ye i ka na n'i ka dɛmɛ n'i bɛ se ka na n'a ye président fɛ yen directement o bɛ bɛn n'i bɛ fɛ hali ne k'i accompagner n bɛ n ka temps bila a kama n bɛ nin bila parce que nin ye Maliko de ye n'i bɛ Mali fɛ i ka 200 bɛ taa nin da fɛ donc an ye bɛɛ wele mɔgɔ mɔgɔ bɛ Mali kɔnɔ i bɛ Mali kɔ kan an mako bɛ bɛɛ ka dɛmɛ na anw kelen tɛ se anw ye baara kɛbagaw de aw de ye wari bɔbaga ye donc a ye n bila ci min na aw de ye mulu san ne m'a san ne ye den 200 dɔrɔn de san donc mulu fɛn fɛn bɛ kɛnɛ kan yan aw de y'a san siman tɔni 6 siman kun ka ca mun taara nin siman min donna a la a bɛ tɔni 50 bɔ ne m'a san aw de y'a san ne ye cɛncɛn fɔlɔ bɛni fɔlɔ di ne ye siman tɔni fɔlɔ di ne ye mulu fɔlɔ san mais fɛn o fɛn kɛra o kɔfɛ aw de y'a kɛ ne m'a kɛ donc aw ka ci sera a seyɔrɔ la aw ko ka baara kɛ cogo min fana ni danaya ye aw dara ne la cogo min ne fana y'a di n danaya mɔgɔ de ma donc ci kalifara ci sera a seyɔrɔ la ne m'o donc a nana ni fɛn mun ye o ye 1000 moules n'o ye
n'u bɛ fɛn kɛ a tɔgɔ tuguni n'u bɛ pavé kɛ donc u b'a bila mulu mun kɔnɔ donc a nana o mili de k'a di k'o bila yan fɔlɔ bon filanan a na ni 5 tonnes de ciment fana ye k'o fana fara kan donc o de y'an fara ɲɔgɔn kan bi pour que o passage n'a bɛ kɛ a ka kɛ sariya kan wise fana bɛ yan wise sigilen bɛ yan donc fɛn fɛn mana di kɛnɛ in kan a bɛ sɛbɛn de n'a tilala donc pour que an bɛ se ka a bɔ n'a ye cogo min kɔfɛ Mali dɔrɔn tɛ Bamakɔ dɔrɔn tɛ Mali bɛɛ de don donc n'i y'a lajɛ ka taa Kayi fo Kidali an bɛɛ de ka baara don donc an fana tɛ se ka kɛ comme jamanatigi y'a fɔ cogo min bɛɛ k'i ta kɛ n'an b'an ta kɛ an bɛ jamana in jɔ wa a tɛ se ka jɔ fana na malidenw yɛrɛ de ma impliqué a la discours caman fɔra an ye discours kɛ hali sini discours de bɛ kɛ sisan an ko an ka discours de jɔ sisan ka baara daminɛ baara fana bɛ daminɛ a tɛ daminɛ yɔrɔ si ni terrain a bɛ daminɛ terrain kan de donc o de y'a kɛ CDEM fana a ye nin baara in minɛ a tɛgɛ fila la ka weleli da kɛ an ka ministère fana ye ale kelen fana tɛ se fɛn fɛn ministre de l'urbanisme ka taa bila ministre de la jeunesse ka taa bila ministre de la réconciliation ministère fɛn fɛn bɛ Mali la donc an ye weleli da kɛ u bɛɛ la pour que u ka se k'an dɛmɛ nin na an bɛ se ka an ka faso jɔ cogo min. I b'a fɔ an y'a fɔ toga min na min ye ka se ka an ka sigidaw ka se ka olu yɛrɛ kɔni lakana ɲama mun ni a bɛ kɛ an yɛrɛ kɔni ka daw ni an ka sigidaw kɔni fɛnɛ la ka se ka o yɛlɛma k'o kɛ sɔrɔla ye an yɛrɛ kɔni bolo o hukumu kɔnɔna la minisiri min ka cɛsiri yɛrɛ kɔni bɛnnen bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲamaw ani sigidaw yɛrɛ kɔni lakanali yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma fo ka taa ɲamaw ko olu yɛrɛ kɔni bayɛlɛma Dunbiya Mariam Tangara ale kɔni ye ayiwa a yira k'a fɔ ko a bɛ jɛ n'a ye min ye kɛnɛ belebele min ni o bɛna lasigi walima baara min yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛna kɛ a bɛ sɔn ka a ɲɛmaaya yɛrɛ kɔni fɛnɛ minɛ n'o de ye k'a fɔ journée mondiale zéro déchet ayiwa ni a sigi a bɛna kɛ ka bɛn marisi kalo tile 30 yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma an y'a fɔ laɲini o de ye jumɛn ye o de ye k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɛkulu min bɛ n'a bɛ fɔ Africa Circulaire wa olu ni an ka ministère kɔni faralen ɲɔgɔn kan o de ye ka se ka ɲama minnu ni an kɔni bɛ a kɛ tɔɔrɔ ni gɛlɛya ye an ka daw yɛrɛ kɔni fɛnɛ la ka se ka olu ɲamaw ko olu bɛɛ lajɛlen ko o yɛlɛma k'o kɛ sɔrɔda ye jamana ani jamanadenw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma i b'a ye k'a fɔ nin baara in a tɛna se ka sabati fiyewu ayiwa fo kalanbolo olu yɛrɛ kɔni ka di maa jolenw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ minnu ni olu kɔni bɛna o ɲɛsin nin baara in ma o de ye ka se ka ɲama k'o yɛlɛma k'o kɛ sɔrɔda ye jamana ani jamanadenw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye. Alisa an ka minisiriso min ni ale ka cɛsiri n'a ka wulikajɔ bɛnnen bɛ min bɛ tali kɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ olu koɲɛw bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛnabɔli ma a ye a yira k'a fɔ nin waati laban in kɔni fɛnɛ la wa min ye ja dɔ bɛ forofala la diɲɛ donna sirakɔrɔ olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ walima bɔlɔlɔsiraw kɔni fɛnɛ fɛ minnu ni o kɔni bɛ a yira k'a fɔ Mali ka lasigiden ko o kɔni taara min ye Alizeri jamana yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan wa minisiri ko k'a bɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen kɔni ladɔnniya k'a fɔ ko nin min bɛ forofala la réseau sanfɛ k'a fɔ ko a bi tiɲɛ tɛ wa sini yɛrɛ kɔni fɛnɛ tiɲɛ tɛ a kɔni bɛ min ɲini jamanadenw fɛ u k'u hakili jɔ u k'u kulomari kɔni fɛnɛ jɔ ayiwa min ye walejugu min n'i y'a bɛ kɛ diɲɛ donna sirakɔrɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ u kana u bolo k'o fa o la. An bɛ taa waati bolodatogo yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan bi an bɛ dɔgɔkun min kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ waati ale yɛrɛ kɔni nato i na komi waati tɛmɛnlenw na kun bɛ cogoya min na wa tile fo ka taa bila min ye waati gɛlɛya kɔni fɛnɛ an bɛna o kɔni ye nin waati in na nka ni su o yɛrɛ kɔni kora waati min na min bɛ tali kɛ waati yɛrɛ kɔni cogoya la kɛrɛnkɛrɛnnenya la température ale bɛ t'i jɔ fo 14 ɲɔgɔnna si la ka taa bila fo 20 ɲɔgɔnna si la wa fo ka taa bila kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana a kɔrɔyanfan kana se a cɛmancɛ yanfan yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ min bɛ tali kɛ tile juruni yɛrɛ kɔni kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ halisa min ye tile ale fanga o kɔni o na se ka yɛlɛ sanfɛ min n'a bɛ t'i jɔ fo degré 32 la ka taa bila degré 36 la wa min ye jamana kayangafan yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ o bɛ na se ka kɛ sababu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye tuguni min b'a to ayiwa waati yɛrɛ kɔni cogoya o na yɛlɛ sanfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gawo jamana fo ka taa bila min ye Tombouctou mara yɛrɛ kɔni fɛnɛ la o bɛ t'i jɔ fo 39 ɲɔgɔnna si la an bɛ waati min na min ye ayiwa tile yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye ale jɔlen yɛrɛ kɔni fɛnɛ na to nin waati ninnu kɔni kɔnɔna la ayiwa a ɲinilen bɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen fɛ
kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ waati min kɔnɔna la bɛɛ lajɛlen ka ji ka se ka o gɛrɛ i yɛrɛ kɔni fɛnɛ la suntigɛ waati ani sugurudun waati yɛrɛ kɔni fɛnɛ la min b'a to lakana o na se ka sabati cogoya min na ani bɛɛ lajɛlen kɛ i yɛrɛ janto min ye poussière ba minnu ni o bɛ an ka dugubaw olu yɛrɛ kɔni ni ne bɛ dan sigi a ka bi kunnafoni na i na komi an ye an da don caman na cogoya min na ni o de ye jamanadenw olu yɛrɛ kɔni ka hakɛ kɛnɛya fo ka taa bila wa minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ taa sɛgɛnnabɔ taasira kɔni fɛnɛ la fo ka taa bila kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka kuranko taasira la min bɛ tali kɛ yɛrɛ fɛnɛ lakana sira yɛrɛ kɔni fɛnɛ la i b'a ye k'a fɔ jamana marabaaw ani jamanadenw olu yɛrɛ kɔni bɛ wuli ka jɔ la k'u ɲɛsin nin fɛnɛ ma ani timinandiya o faralen bɛ bɛɛ lajɛlen kɔni boloda la ka bɛn ni bi jumadonya in kɔni fɛnɛ ye an bɛ dugawu kɛ i b'a ye k'a fɔ kuranɛkolo ale yɛrɛ kɔni b'a fɔ cogoya min na wa ala ale tɛ jamana foyi walima dugu foyi ka se ka o yɛlɛma fo dugudenw olu yɛrɛ kɔni ka ŋaniya ale ni wulikajɔ ni cɛsiri ka se ka o bolo yɛrɛ kɔni fɛnɛ da min ye ka taa yɛlɛma yɛrɛ kɔni o sira kɔni fɛnɛ fɛ o kun na ani o siratigɛ kelen na a bɛ ɲini jamanaden a kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ ko bɛɛ ka niyɔrɔ baara kɛ niyɔrɔ baara min dɔw bɛna se ka kɛ sababu ye mali kura min n'an bɛ o yɛrɛ kɔni fɛnɛ laɲinina ka se ka o di anw ma ani jamanaden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma o kama an bɛ aw fo ka aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ala ye bi ta yira n na cogoya min na ala ka don wɛrɛ ta yira an na o cogoya kelen na ka tila ka a fɔ a ɲɛna ala ka dɔgɔkun foriko ɲuman k'o di aw ni ne bɛɛ lajɛlen ma